Nisɔndiyalen de bɛ kunnafoni ɲuman ni ka o ɲini sanga a n'a ka wagati k'a di aw ma aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma degun ni ka o sɔrɔ. O ye Mali kunnafoni cakɛla bɛɛ lajɛlen haminako ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye tarata ye, avril kalo tile 8 san 2025. Kunnafoni waati sera, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn ko koɲɛw olu ma, a ko a bɔra a kalama kunnafoni di sira fɛ k'a fɔ ko Algériens ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka sɔrɔladon koɲɛw o ma, a ye sɛbɛnfura bɔ kunun avril kalo tile 7 san 2025 k'a jira k'a fɔ ko u bɛn'u ka sanfɛ sira ni ka o datugu anw ka jamana ale la. Pankuru o pankuru n'a bɛ bɔ anw ka jamana kɔnɔ ka taa olu ka jamana kɔnɔ, ko o tɛna kɛ bilen. O yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na, anw ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn koɲɛw olu ma, a fana ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko k'a daminɛ kunun avril kalo tile 7 la san 2025, Algérie fana ka pankuru kelen a tɛna pan anw ka jamana ale kunna. U ka pankuru, finitigi pankuru ka taga se finitigi gansan pankuru ma, a si tɛna pan anw ka jamana o kunna fo ka taga fɔ ko min kɛra an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan. Minisiri ko k'a dalen b'a la k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen nin kunnafoniya ni ka o faamuya. Ka kɛ ni Algérie ye waleya jugu min ta ka anw ka finitigilakaw ka drone kɔni ni ka o sɛgɛrɛ, o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye Mali ni Algérie kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Drone min yɛrɛ kɔni n'u ye a susu marisi kalo tile 31 k'a dugu jɛ avril kalo tile fɔlɔ san 2025, anw ka minisiri min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli o ma, a ye wele kɔni ni ka o lase Algérie ka lasigiden min bɛ anw ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ ni a bɛ wele ko Kamel Ertib. A welela kunun avril kalo tile 7 san 2025. Minisiri Jɔpu ka fɔ la ko Mali ma se k'a faamuya cogo si la k'a fɔ ko Algérie sera ka nin ta ka anw ka jamana ale sɛgɛrɛ. Algérie min ni ale ye sigiɲɔgɔn jamana ye, min ni Mali yɛrɛ kɔni bɛ a jate i n'a fɔ a teri, i n'a fɔ a balima, k'o de ye nin ta ka anw ka jamana kɔni ale sɛgɛrɛ. A ma se ka faamuya maliyɛndenw fɛ cogo min, a ma se ka faamuya jamana marabagaw olu yɛrɛ fɛ ten tɔ k'a fɔ ko Algérie ye nin kɛ anw ka jamana o la. O gɛlɛya kɔni sira fɛ sa, anw ka minisiri Jɔpu ka taga se Algérie kɔni ka lasigiden ma, u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min n'a yirala k'a fɔ ko Algérie kɔni de kɔni bɛ ka karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ni ka olu kɔni kɔkɔrɔ don ka ɲɛsin anw ka jamana kɔni o binni kɔni o ma. O de la sa, anw ka cɛmancɛ fanga jamana marabaaw u kɔni bɛ u ka baara kɔni ni k'a kɛ a kɛcogo la, fosi tɛna u bɔ u ka baara kɔni ale sira kan. An ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ n'o o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokalla Maïga ye, a fana ye sɛbɛnfura bɔ k'a jira k'a fɔ ko a bɔra an ka jamana marabaaw ka kunnafoniya ale kan min ni Algérie kɔni ye binkanni wale ta ka anw ka finitigilakaw ka drone kɔni ni ka o sɛgɛrɛ. An ka dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokalla Maïga ni ale ye minisiri kɔrɔ ye, a kɔni y'a jira k'a fɔ an ka jamana ye waleya min kɛ, o diyara ale ye kosɛbɛ, k'a sababu kɛ nin kɛra yɔrɔnin min na, an ka jamana ye sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu dayɛlɛ walasa ka se k'a dɔn ko in yɛrɛ ale kɛra cogoya min na, ka se k'a tiɲɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan. O kɔni kɛra ale fɛla ko ye kosɛbɛ, min ni a ka dɛmɛ bɛ an ka jamana marabaaw olu yɔrɔ la. Musa Mara ni ale fana ye jamana in minisiri kɔrɔ ye, parti yɛlɛma o ɲɛmaa fana kɔni o don, ni expert comptable fana kɔni don. Musa Mara a fana ye sɛbɛnfura bɔ k'a bila a ka bɔlɔlɔsira o kan ni o y'a ka Facebook ye. A y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana marabaaw ye min kɛ nin ye ni ka se ka Algérie kɔni ka ale jaabi teliya la, ka sɛgɛsɛgɛw ni ka olu dayɛlɛ Algérie ye nin waleya min ta k'anw ka jamana ni ka o sɛgɛrɛ. A kɔni y'a jira k'a fɔ Algérie nin waleya min kɛ, a ma kɛ ale fɛla ko ye, wa a bɛ a kɔni kɔn, wa a ka tila k'a jira k'a fɔ ko a ka dɛmɛ bɛ an ka jamana marabaaw olu yɔrɔ la. Couche Happy Nice, ale ye couche ye, couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama. Couche Happy Nice a ka magan, wa n'i y'a don i den na, fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fana bɛ a la. N'i y'a don den na, den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ. Couche Happy Nice, n y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ, ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ, o tɛ couche Happy Nice ye. Wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi, o tɛ couche Happy Nice ye. Denmansaw, a ye couche Happy Nice san aw ka nkalon bɔ n da. Aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la, u jabala filɛ Sotiba Sotelco ale masurunya la. Nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58. Couche Happy Nice, denmansaw lafiya. Funteni kɔni bɛ a 12 fili la nin wagati in na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la. An ka faaba kɔnɔna la yan nɔ sa, sigida caman de bɛ yen nɔ min ni jiko gɛlɛya kɔni bɛ olu kan kosɛbɛ. O dɔ bɛ tali kɛ Yirimajɔ, Zɛrini ka taga se Ɲamana ale ni Senu ma. Banankabugu fan dɔw yɛrɛ fana kɔni bɛ a la, olu kɔni tɛ ji yɛrɛ kɔni sɔrɔ. Tile bɛ se ka bin ka sɔrɔ u ma ji kelen ye u ka robinet kɔni ale la. SOMAGEP kɔni tɛ ka se ka ji kɔni ni ka o di nin yɔrɔ maa ninnu kɔni olu ma. Nin kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye u bolo f'u ka yɔrɔ jan de taama ka taa ji kɔni ni ka o ɲini ka na. A dɔw yɛrɛ bɛ yen, u bɛ se ka tile bin ka ban, u tɛ ji kelen ni ka o sɔrɔ k'a fɔ ko nɔgɔ ko walima k'a fɔ ko u bɛ u ka tobilijiw yɛrɛ kɔni ni k'olu ta. Kuma tɛ k'a fɔ ko ji minnu kɔni bɛ taa ɲɛgɛn kɔnɔnaw la. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ji kɔni ye maa mago ɲɛnan kɔni ye. Ni a fɔra ko yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ funteni yɛrɛ kɔni na, o ye gɛlɛyaba ye. DEF kiimɛli kɔni bɛ ka i torin ka na dɔɔni dɔɔni, min ni o bololalen don ka juin kalo tile 4 ka taa se a tile 5 san 2025 nata kɔni ni ka o makɔnɔ. Denmansaw ka taa se lakɔli karamɔgɔw ale ni lakɔlidenw yɛrɛ ma, u bɛɛ lajɛlen kɔni jɔrɔlen don, min n'u ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin kalan minisiri kɔni ale ma, k'a k'a lajɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ ɲinan kɔni, k'a sababuya kɛ kalan minnu ni a bɛ kɛ denmisɛnw kunna kalansow kɔnɔna la, u k'u jija ka o kɔni kalanw ni ka olu di u ma kiimɛlisow kɔnɔna la. An bɛ taa seko ni dɔnko ale bunakun kan. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, furu fosi tɛ yen nɔ ko gɛlɛya kɔni tɛ a furu olu kɔnɔna la. Gɛlɛya b'a la cogo min na, nɔgɔya fɛnɛ kɔni b'a la tentɔ. Laginɛkaw ka dɔnkilidala min bɛ yen nɔ ni o ye Jelikaba Bintu ni a furucɛ ni o ye Aza ye, bɛɛ bɔra a kalama bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko tile dama dama in na furukufuruku kɔni tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, fo furusako kumaw yɛrɛ kɔni nana u yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔkannaw la ka ja caman ni ka na ni olu ye bɔlɔlɔsiraw olu kɔni fɛ, k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko Jelikaba Bintu ni a furucɛ ni o ye Aza ye, olu kɔni ye bɛn kuma ni ka o fɔ, ka sigi ka fɔ ni ka o kɛ, ka se ka u ka furu kɔni ni ka ale tɔ kɔni ni ka o sinsin. O b'a yira k'a fɔ ko maa kɔni man kan tɛ ka i da don furuɲɔgɔnmaw olu ni ɲɔgɔn cɛ, k'a sababuya kɛ a mana gɛlɛya cogo cogo, don n'a nataw la u bɛ se ka sigi ka fɔ ni ka o kɛ. Wagati min na gɛlɛya kɔni bɛ Mali ni Algérie cɛ kosɛbɛ, o wagati kelen Faransi kɔni ni Algérie ye u ka jɛɲɔgɔnya ni ka o lakuraya. Faransi ka minisiri min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ o ɲɛnabɔli ma, ni o ye Jean Noël Barrot ye, ale kɔni ye i kunda Algérie kan kunun avril kalo tile 6 san 2025, min ni ani Algérie jamana ɲɛmaa ni o ye Abdelmadjid Tebboune ye, o ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya lɛrɛ 2 o kɔnɔna la. Kalo dama dama ni Faransi kɔni ni Algérie kɔni tun tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ hali dɔɔni, nin wagati in na olu kɔni ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma ni ka o kɔni kɛ. Yani an ka kunnafoniya an ka o datugu sa, an b'a da u bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko an ka kunnafoniya ale ye jukɔrɔmadonba nin wagati in na, o ye Happy Nice ye. Happy Nice ale ye kusi ye, kusi min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama. Denmansaw ka taga se denfaw ma, n'a bɛ kusi san aw denw ye, a y'a kɛ kusi Happy Nice ye. A kusi a ka magan, n'i y'a don den na a tɛ den tɔɔrɔ. K'a fɔ ko den ye ɲɛgɛnɛ kɛ k'a bɔra kusi fɛ, o tɛ kusi Happy Nice ye. N'aw sera butigininw na, a ye kusi Happy Nice san, a k'a don aw denw na walasa denw ni bɛ se ka lafiya cogo min na, surtout an bɛ funteni min na nin wagati in na, u lafiyala ɲuman ye o ye. Aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.